ñinin kalemme ñenenka ko sugurudu aka ñinin kalenda ñene miña sugurudu ale fana yala wajibi de do sun kono nana ube sunna de do ube sun sarati do de do sugurudu ye mustahabu de sunna de do sun sarati te sun ka wajibi te kidan ko tasaharu fa inna fi suhuri baraka akwai suhuridu baraka be suhuridu na suhuridu kunye munye ni suhuridu su laba fajiri botile fancama fanga be toila fo tile fancama tile kumfuro be fanga be toila mana hera bala baraka be toila barkate boila jonna tile kono ani tiren ko franfansiya mimbe silamo ka sunni yahudiya ka sunni nyogon to yesu gurdiwe donc sugurdi ya sunna de mustahabu de sun ka wajibi de sun ka sartite ni mo mi ma har suguri soro ibe se ka sun ke har ni ma suguridu mi suguridu kunye munye mana ikana kullu kana digila tile kono Allah ñini yo de sunna de mustahabu de wajibi te sun sartite ko do ko balima fulado ko lu be si so kelen ko balima do ala ya ne la jarabini jenayare ko wakati be ani muso bena ko ale kumana afa desrali kanka muke kide ko mana rabbi kum karafa yuqayyiruhu bi yadihi fa illa mustati fa bi lisanihi fa illa mustati fa bi qalbihi wa jalika diya fil iman kiden ko ni ko ne nyaayele mani boloy na ya soye famaye ube eye marali kala de ibolo be se ka ko jugu minyelema kiden ko ibolo ka yelema ni bolo te se ka minyelema inen ka po e ka balima ni ete se ka bugo e bolo te se ka be ko ni minete bolo te se ka bo ala afwane kan konnan ja kai kan ne shi haka e ka waju na ya dabila fule na ma dabila ni yere ya do modo be ni ko la shoma ne yere kelen desara lapto ko min do fana haqiqa de do dankaniya de do adankaniya ya to ni afun bi bolo yere bado ni tara ko mo min no kuma na fa ko indabila ibeta ko yifo ye ko fodi dunubuti wala ni nyende si hade ni yere kelen desara yere ya do ni mo min kuma na fa ababla ibeta ko la shawluma ku deme aka kuma fe aka nasiha kai aka bila ni bisran ni bela fa bi qalbihi ko yin ko yiddu sukun kono na biru min ni shebala desirala besika yoro imbila kayele ma yoro wore ni ala sosoni jene ni ala kutan dunun te kenya na ibe yele ma yoro wore ka yoro imbila ode ye fa bi qalbihi iddu sukun ka yelema iddu sukun ka ko kata yoro wera kana kenyana na ya soro choko shitala fana fo akake ebe yoro mi ta yoro wera shide te bolo shete kata yoro shi ko yinke to da yeto akoni sukun ko akoni ya kasoro iddu sukun ko ode ka se ko kana ko ade jena mo ko ade alanyinana ka janaba to ala ani janaba salli fana kofe arakan fula ula nyede salli fana nye na fila yoke ka salli fana salli ka janaba to ala salli fana kofe arakan fula abo salli ni lade a hakili jigna ko janaba bala
ko yala ale be salli sage salli fanani akan nafilu bede kawa ibe saga bede ka ya sabatira janaba kuni bila salli rani janaba nya masaha ibe ta ko kasagu bekade ibe ta ko kasagu bekade salli tise saha ka janaba toila nini janaba sallira I hakili jigina salli kofe ko janaba bila sallira ka janaba intola ka sorema ko ibe ko kasaga bekade ko do ko lube sallu misiri dola ko jama chayara misiri kono misiri korola fo do dara salli almaminye ko be chokodi donc bawo yayira minye almami nyepela wote almami ko fe mo joyore inma juila al-imam yutammu bihi ciden ko almami kira kake anyede aw kan no minade akaye abe min ka ka ti anofe almami kira da be ka anyede almami ko fe mo joyoro almami nyefela donc ko ni almami ko fe mo ni e jora almami nye ka salli te saha na ya soro joworo bi ngoro almami kina ube joworo bi bolo dumanna misirin dumanna ube joworo bi bolo misiri ko har ni safon janna kata ni joworo ko ni bi bolo misiri ko fe jama ko fe ube joworo bi bolo misiri kini uba numa ni tara almami nye ka salli tiye mais sonu sira buntemi abana ti darura kono na ya soro almami au bi misiri minna misiri kinyam fakata joyorote misiri numa yam fakata joyorote misiri ko bela joyoro shile te ni e fana masalli jaman do jama salli betatida sonu sira buntemi akone na ni darura e kata almami ni tilo be almami kanna ibe seka awas an nomina ni akanye ni tilo bala akon ni nye darura ibe ta alimami nye ibe salli be saha ni darura nana bo ko do ko sungalo na kila mi fudeni ne ni alimami be tahiyya la ko alimami do be tahiyya salamu bila kasoro alimami ko fe mo ko tahiyya madafa be chogodi abe kunan je be ke alimami ko tahiyya udafa sungalon na filamu fulani ne alimami ku jantola wodo anje kuma do fambe sagaka ka tandi mo na folo mu yesafo salli ukana sungalo tarawihi nafila intugu safo sallila uka wakati jumugo mamugo ku safo ko fi jikiru ke safo ko fi arakal fula min be salli mugo ku salli o ko be tarawihi damina ni moye kan nafila salli moye almamu ku janton ninna almamu ku janton la kana parce que almami chama makote ni na doni ko do yode fo ko almami ko wani ni ka ko almami chama be mu ye safo salli dro ko be na plat wala utet ndi mo ma safo ko fara ka fula na bu salli ako almami ko mo chama ni almami chama be ko kan la ni ni ngula dro bara min dalan ka dro anka ke be bara min ali u ka hamina ko tawe ako de ya to tin ko su ko lose almamini jama'i hamini da aka bara bekmina chogodi ni bara minali hammi bila ibe chide ka bara chogode laje bara ina ni bara minali hammi bila chide ni bara inke chogodi ibe hammi no de ko de nyanyi de koke minni abe e kono de dronka bonkunna dronka bara inde ke dronka bonkunna dro minani hammi ela chide ni bara inke chogodi ibe nyanyi de koke donc sunna yede ni safo sallira yetan di mbomo ka safo ko fe jikiru ke ka safo ko fe nafila ke o ko fe abe sungalo nafila damina nuye nimbe be ke sababu ewa akabara be ke chiden ka bara chogola minne abe safo sallidro abe sungalo nafila tugola nafila inte chinyade me khilaf sunna chiden ka sunna fonko nyalido amake chiden ka sunna ka
ciden ka sunna chokola kele afulana almamu ku jantola tarawih arakan fula fule ni wulila du'a wuli istiftah ibo fode du'a wuli istiftah ibo fode arakan fula ni kabaru fili sali ka kalanda mina sali dayene ka du'a ibo fode arakan fula almamu ku janto fala donc almamu ku janto la nafila min fune ni fula attahiyya ka dafa ibolode tahiyya ta falende fo almamu dobe sallim minye ewa tahiyya fulaye tahiyya fuluka tahiyya dogo ode fo nafila la ute tahiyya dafa oye qatawde arakan fula ibe tahiyya fo ka dafa ka salati ibrahimiya fo de do wunu kan ka fo ka tahiyya fo ka dafa ni moye almamu ku janto min fanala hada madon ka salli be kenya ubolo chogomi donc ni almami min katali wala min kani min kani jabi don ko ni almami min katali na be salamu be almamu ko fe mo nye na ya soro e katta ya to manja ibe saki katta ya dafa ka salamu bil almami no fe na to manja adafa kana salamu bil tahiyat dafa ko te fana bi ka salamu bil minna ya soro katta ya to kaja ciden ko almami ke rawiye da aka Allah da ke fanja an fa asraf fansarafu ni almami ko ni bora sallila ay bo sallila donc ni almami salamu bila kito yoromi ni amanja adafa na kajja salamu bila no priya hakke mi surata ya lo bi wasa ni kanin dinke ko ale be sallim misiri dola abe komi nafila urube arakanani tugu nyogona mu ye fula ke te salamu bila ube wuli ka fula hore de ke kanani tugu nyogona ko misiri do almami do ko ye qatawi almami mu be ni nya qatawi ciren ka hadisa do de yumina wodi yato hadisa isarahu ko no semunu gofo ko dina ka dalilawo kana dalilawo lajjeni nyakete ni de dina ka dalilawo lajjeni nya fulade ni ne dalilawo lajjeni nyakele ya durbe bi aqatawla an ba shi tuka hadisa do de nana ko ko ba tide salsa ko tumbe nani ko tumbe arakanta ni kele de salli na kala da fa yusalli arba fala yushal an husnuhin wa tubihin ثم يصلي أربع فلا يشهد أن تودهن وحسنهن ko ciiden tumbe nani salli kana mugonyin ka ujanyalini unyalila atumbu janya kunyade ko okofa be nani salli kana mugonyin ka ujanyalini unyalila abu janya kunyade ni hadisa de yotigi muna wonon nyana an bai setu yen nani bi fote ciiden butugo bode kasoro ni hadisa keleni muslimu kono akayri way wore nana nani min fani yusallimu bada kulli rak'atayn nani min fani ciiden tumbe salamu de bude bu gonje mana ciiden tumba kan nakra janya de kosobe na ye fula salli abe salamu bila abe wuli ka fula salli ko janya tuni mu to na abe sigi katta ya salamu bila ma ke nani ya ba abe sigi kan lafiya an bai setu yen nani faranyon kan lafiya nyoro de la ne an bai setu kan nani faranyon nyoro kan na akunte ko salamu de bila de harisat iri way wore nana bi salamu de bila uni nyogorce donc mun ko nani kattu ko ndona harisay fan kele yodo ye uya kayri way do de ye ima akayri way do inke kan min tawsir qatawi mina donc nani tettu ko nyogona be salamu de do ni nyekele fulana ciden yere ni kala sufunna fira ibake chogodi ciden ko salatul layli masna ako sunna fila ibe fula de salli ka salamu bila ibe fula salli ka salamu bila funni siranna ni dugu bena je ibe kelen salli ka ke botiriye salatu layli masna wori ya kunni hadisa koso tumanu wuri ahmad ibn hanbal nyinka onna fila tarawihi ni mugo ni fula salli anyinana awuli la kata sabanama ahmad ko aka subana rifo ako ja ko atiki ka sagi ka sigi
akatta yake ka salamu kila ka barake akunna ma sagi nafila kula gafara awuli la kata sabana na subana ri fora masagi aya tuku ka kenaniye ahmad ko ka salliciyana ahmad bin hamla ko ka salliciyana akwa be ko suguma farda fula mu da fara wuli la kata sabana ma mu ko subana la ni masagi tuku ka ke sabai salliciyana awa kunna fida fana bo cokdela donc alimami munu be ke kataw de do kata hadisa sege sege tasarahu cege sege o de to hada madin kan yere kala ci den ka hadisala ni koy bi yere kala ci den ka hadisa wala do be bila katawla ni koy bi hadisa wala jeni nya kele ka de law la jeni nya kele ima hadisa ka ire o be fra nyon ka ibe bila katawla wa atire fana nyana nuno fana do ba dabo kama de ka keni jamae ka ke kono no de fondo ira jamala jamato te mindo ka sore de katawla do ba ke ka ke kono go ka doni de ira mola ka sore de katawla ede mafam tele afukana bunu sinu ko mo toro li bende na mo de go li bende na tarawin fule jama de be ekofi fukani be salamu bira furai be salamu bila iba soro mo do be jamala darura kilin do nana ma uje haju do tunaka uje kodo ya soro salli kono ale ba fi ni eye fula salli ni salamu bilale be bo ni eye nani tu no be bo to ya toro ibad donc ambe Allah jalala ka hakili man no mo ni men nani tu no na ni jama'i sunnati qatawdo akanate aye fula sallaka salamu bilaka fula sallaka salamu bilaka wodi ci den ka sunna sallallahu alaihi wasallam da wani alhamdulillah kuma abu salamu albarajis salafu karamogo dode do me ala ya ta masi suratora asdandela me ayeki kitabu caman dila salafiya taboloba aka kitabu do usulu da'watu salafiyya aka kitabu do yemine ayel lesirita salafiya dawa be lesire burun ka yel lesire tando kitabu in kono aya hakili jignam be ko defo inshallah ni ala sonna bo to sinina ni ala sonna ba hakili ki wala ni kalimnya Allahu a'lam boko iba surate jamana ko fama ba fo namun trafikila ko mo kanusa ko minan kile munun na trafikila fama go no fana go fere ko be chogode Allahu a'lam masayda munun birolen be jamana de la ube fama ko ni be kuma wala o sege sege ikanya nyuman so sani ka kuma la ulu be bara damina kasoro salli fana wakati maddo ni mi de tanyo kono ko abe daga wakati ulu ka salli fana salli ka kan nafila usalli wa donc wate daga doni ko bawo ko ni salli wakati ko ni maddo har ni nya ko na yele ate daga ka salli wa aqimu salat inna salatan kanat ala almu'minina kitaban mawquta ala ko ay salli nati aw tokoda akaro salli farda de do hada madenka ewa akaw wakati fana kurusli ye farda de ka wodi ya to be salli ka saratu la wakati kado salli ka saratu abe salli ka saratu kono wakati kado de ni wakati ma do har ni nya tuguna yele de
doni kabaru doko har niye kabaru folo de ke wakati nye kabaru folo in kof wakati donna sallitiye donc kana salli foddan kana ka soro ibolo ko wakati de donna niye salli salla ka wakati nye ate saha ni tugu fana salli wakati temena iko iba salli ate saha kiden ka hadisa koso man abila amala laysa alayhi amrun fawara kiden ko ni mugo ye barake ale kan ya mariya baran min kai ka bara be sagema yala kiden kan ya mariya ba kai ka salli a wakati nyawa yala kiden kan ya mariya ba kai tugu salli ka salli ko ba salliwa anya mariya taka donc ni sallira wakati nye amado salli dire anafila wo akara wati musalli fana karawati ba yero na wakati mado salli tiye ni tugu fana wakati temna ko be salli tiye wo salli ka salla wakati ni har wakati mado rawati mu yere de sa salli ni aka arawati wakati yata yere de ka wakati kado na ka wakati mado ka arawati mutsa alaikum salam arjanna ko ni tagara ko ye khaybu ko biro afuro ye munye ko ni ando na arjanna fono ari anto arjanna fono ko yere ka tiya furu so ikam muso min tumbe bolo jiya kono aw be kera arjanna tenye ko bi ka te o yi ka muso arjanna muso be arjanna fana kono burul inu o fana be dima ni fara diman kausa jinya arjanna muso min ne arjanna sura kiri kan furu akere ka furu muso fa saman tabe wudu bolo arjanna muso ka parce que wonu na jiya ko ye bara mun ni fe mun ke fa saman tabe jiya muso mun kera arjanna denye fa saman tabe wudu bolo arjanna foro e wa arjanna muso mun be dima ni ni kala furo jabu akanyi ni kala fulana ko ni mo munu dinni fawu be terewu ni fawu aw ye nyogo sura janna ba fe ka nyogo nyedu yoro do de be arjanna do be nyogo sura be nyogo yoro dara mo site do mo sikar janna so ko arjanna be ni kadda man arjanna so de do hari na ba fe ka nyogo nye ala ba aw kumbe yoro dara la abe bo yoro do dara kan nyogo kumbe o yoro la abe baroke ni da wakati sera awa bebe taika arjanna sokono nko sugu be arjanna kono arjanna sugu min arjanna deum be nyogon soroy donc abe nyogon soro yoro do de la abe nyogon nye abe baraw ke bon ni baraw banna nyogon nyaw banna bebe tika arjanna sola mi deum ni faw koni ala ko ni mo munun kera mu'minu ye aw deum fana kera mu'minu ka farawka ala ko alebe deunta kula se faw masanfe eni faye nyogon soro arjanna kono e faye baranyuma munun ke e denka baranyuma imika fa ka baranyuma nyogona ke e fa be arjanna sanfe e be arjanna duguma ala be e takilla si fa ma sanfe o ye denni e wa faye wala mi hada ma don to na ko be nyogonya yoro dola me bebe ka arjanna so kono arjanna ka ko ni jian ka ko te kelenya abesika kayere ebi kara janna sola nimbe kara janna sola abesika baroka abesika nyogonya abesika basi la gara ka ko te compare jinya kola umuru khaybiya ulu ye ko dogolen ko de arjanna ka ko ni la gara ka ko ulu ni jinya tawte kelenya
na tuga mani bon ni ñinin kalim min ke doro ko do sungalo jurude do nala sungalo alaye mugani segide sal mugani segide su odete aba haketo ko ale sungalo dode aye mugani wolon fula su segina ayo o juruta ama su mugani wolon fula ale yo de su bo o san ka sungalo kera muga ani kononte de abe komi sungalo la ale yettile fula bila mugani segina ani mugani konontona metuma mi ale tumbe juru insara aye don sabade sara ko aye don sabade sara donc ko tuma mi ale ko mugo kama ayi itun kanka don fula de sara ko aye ni nye juru de ko imaye ko ni juma taraki dai be arakanani de salli arakanani te salli ko juma do de ni juma taraki da juma gi dade min bilala juma bila ni juma ni mugo mi mas juma salli fana de be bila juma nola ni mugo mi mas ka juma salli fana de be bila juma nola juma be komi ale bilala salli fana nodela ni mugo mi mas ka juma salli fardul waqti don ka farday minyel salli fana ibode salli nani eye salli fana de salli e ma juma salli de nani nye salli fana de salli ima juma salli donc anin ni nun te se ka comprendre wona donc sungalorum mi ya juruta ni sungalo kera mugani kononto de don fula de suni be ka don sabataka bo ko ewa dole kan yin kalin nana ne ba fi no be yin kalin ke kana tajjama kulu kere kan yin kalin nunun dilo ula ambo yin kana tajjama kulu kere ku be yin kalin dilo ula donc ko dole ko imama ye qararubo ka fo almamiu ko militi duru de ka ke ka almamiu kono ko almamiu fana yo oke ni o militi duru de make na no militi duru de masse ku utena ambe ciden ka sariya de da mana sariya te imama bolo ciden de ko al imamu amlaku bil iqama al imamu amlaku bil iqama ciden ko salli joli aye salli jo ako omara lembe alimami de bolo nyamariya be alimami de bolo ka fo salli jo ciden ko fana la taqumu hatta tarawuni akwa kana wuli ka jo safala fo kinye ni alimami maye mogo man ka wuli ku be salli ni alimami te misiri kono na mana mogo man ka wuli ko be salli fo na sirana ko wakati bina bo wala abese ka mogo la tebe mais wakati bala wakati mabo ni alimami te misiri kono kiden ko la taqumu hatta tarawuni akana wuli ko be jo safula fo kinye oyere ni alimami te misiri kono mais ni alimami sigilembe misiri kono al imam wal imamu amulaku bil iqama na sigilembe misiri kono mogo si kana salli korota fana fo alimami te ka ko salli korota fana ma salli jo ninde kiden ka sunnai wa har ni alimami taradela akan ka nyanyini de nin telefoni ko inna aya wode wakati sera min be alimami la kan yafo ube doni ka ba ko na ya sura alimami ka so anin misiri ka suru ni wakati sera alimami mana ayeta nyanyini ayem mo bila kata alimami ka ko nyanyini bilali tunkera ni wakati sera cide mabwa beta cide la doniya de abeta ciden ka sokono kata ciden la doniya ko wakati sera de ciden be bo kana mo la salli wala wodi ato doni ka ba ko kalimamu ratibu to misirila alimamu ratibu ye munye
na ya soro silamiya wore gani jira fama de be almamu sigi ni fama ye almami minke mo minke misiri minka almami e to almamu ratib a ube nik mo de ye misiri jo ki mo ye mo mi subantiya ko karasa de ni misiri kalmami e almamu ratib ube ni mo mi ye misiri jo ale yere kam misiri jo la ye mo min kere kere karasa de almami o de to ko almamu ratib almamu ratib go misiri min na te daga mo shikana ko ibe tibe kam mo la salli o misiri na ma jendima كيرين كارثة ولا يتخدمن على سلطانه إلا بإذنه ولا يتخدمن على سلطانه إلا بإذنه كيرين كلمة من راتبه بمصر لا مصر كباريا بابولو موشي كنانا كوي بيتمه كمغو لا سالي مصر كنونا ما جندما donc ninde yesunna كيرين كساريا المامي كولا ni temena ka salli almami ratibu ma jende ma doni ko do ko ka salli re cinyalelo ne do ko kuma salli ka salli be cinya me ye haramu ke ibe junubu soro donc nin ka famu wala doni ko ko salli joli be almami de bono ni almami mana mo ko kana salli jo mo ko kana teme ka mo la salli na ma jendi ni almami be misiri kono salli joli kibariya bale de bolo ay abale de lamme donc don ko bawo de ya yira sisa ni nya mariya be almami de bolode mo kana salli ni ma jendi mo kana salli korta ni ma jendi woni almami fana bakke ka tarde la ko almami fana kan no yake mo ka o kanyi almami fana ka ko jama'i ni ne ko ni mana militi fulami nye ube militi duro amanne ye ube militi ta nama yanne ye ayi salli nimbe bo alimami rede la kan ni fo jama ye kan go yake jamaka pour na ale fana tarade na numa ye domi jama fana kana jabu u fana kam go latte bu kasalli alimami re kan kan ni fo nama ne ye nin tarade la militi duru mana ye salli u be militi tanama nye akasalli alimami fana kan ni ke pour kan go yake jama ye o ambe min fo ni na ninde ye ciden ka sunna ye don ko baw ye min fo ni koyna قلنا كو كذلك أورثنا بني إسرائيل أكتا توسير لجته توسير بنكسر به توسير بغوي به توسير قرطبي مصر دغو كولو على يود تشي دي بني إسرائيل كوما هرنا يا سرو ترى يروره مصر دغو كولو تشي ديرا علوم كادولو de kamarala عليكم السلام ورحمة الله wacce ka wari je do ategela o obe togodi na ya soro wari je mi bolonan nege mi be do bolon ko nela wari je bashi tola ce ko do mas bashi tola fen daga lendo munum ba afofana ka fo ce wari je bolonan nege ka ki ka bolola sunna do sunna fana tede ko daga lendo wari je bolonan nege tunte ci den bolola tuma mi ciden kuma sera belle trici katam masake uma donc Sulemani farasiya foi ako yahudu kam masake ni nasara kam masake ne bu chokodo ni letri cira uluma tamponte letri kauta kala yere wo ciden ni du bolonan ndege do dila wori jela asebelem baka muhammadun rasulullah ayode ke wori jein tampuka pour na be letri minci mo ma abe ewa ka bolona ndege ndeke tampo yaka bolona ndege yoro aba ko tampo letri ka ci kata kwa mana alayi bolona ndege minaka komi tampo tuma mi ci den fatura abubakar ye bolona ndege nta na be letri minci aba ke tampo oka tuma mo fatura umaru ye bolona ndege nta afana be letri ci kata masaka ba ke tampoy usmana tilela usmana fana yata tununa usmana tiledela donc ci de nye bolona nege ta haju de kama
pour na ba tampon ke na ye kata masake uma donc ni mo mi mako sera bolona negela comme huje tiden ka haju nyona aminali beke de bolo sunna isisa me tiden ka haju nyona mana mo min e ka bolona nege do tegela fen daga lendo basita ka fen daga lendo ni do ba fu ko kanat me tamma fulaka hakke tala hakke sigilen tala wori je bolona nege bolon ko ni la hakke sigilen tala me akana ke danteme do danteme mani foyila akana ke danteme me hakke tala atagara ceo muso ika wori je bolona nege do bolon ko ni la me minye barasoli nye mimbe do bolo kanna o de te daga ce o beke masiri de muso ye bolo kalata سبحانك اللهم ربنا بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت واستغفرك واتوب إليك.